Balima bamanan kameno maliko nani maliko kan wali mono foli bi nyishan klingile na bela jelima fo yan fo segorola ka fo nyana ko bismillah ko bi bamanan kuna foni sorolum kena ka memila wala li chaman ko wi maliko na foni yaw ani jien fan were kuna foni yaw la seme agroalimentaire a directeur général kafara aka chakelauka we kuluwili kata al-silamaya demeton ansaru nyejoro anfana karamogo asid Sherif Usman Madani Haidara ka dembayala bangoni jangine bugu chakeda imaw uku nanani bonya de kana ke karamogo Haidara yi ka mage ni boisson kaneti chamayi boisson munu yere ni ulu nyege ani ujayi asid Sherif Usman Madani Haidara kofo Abdul Karim Sako bina wala like lotu sidibeka jawla Seme agroalimentaire ali kenyere ye chakeda anga jamana kono ni akabaro beneme mi feduma odlalima anga jamana kono ni adagaro be bagineda uye ni boisson chama takana di ankara mogo ma Seydi Sherif Usman Madani Haidara ali mi sona ajaka sigi uka boisson uka no ye jidaka ani jidambe bunya masigi do kanyeshi ankara mogo ma ali mi sona ajaka blani boisson ko fole inkan ka bla sugu kono seme agroalimentaire mogo uya yira ka fo puma kanu fiu kani jago ku bla sugu kan ka soro umana abonya da ankara mogo kan ka foli ni barka dake ayeni ka laban ka do nyini afa chugumina bara imbisiga sabati chugumina ubulu antuni bara do buluda amena doni no tuni ka boisson gla ka Sherif Madani Haidara jaka ka na ga jen bon ala barka la an sera ka kila bara kunfɔlɔw la a tɔ bɛ kɔfɛ ni ala sɔnna ma an nimisi wasara kosɛbɛ bon donc yarɔ kɔni feerelikɛla n'i ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka minɛn dilan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a fɔ k'a ka ɲi a kɔni tɔ tora sisan jago de ye bon anw kɔni nin ko an kelen m'a kɛ parce que an ka boisson tɔw kɔfɛ nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka boisson dilan ka mɔgɔ wɛrɛ ja k'a kan mɔgɔ wɛrɛ fana a tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ gansan fana tɛ Usman Madani Haidara o tɛ mɔgɔ gansan ye jamana in kɔnɔna na donc an ko an tɛ se ka a bila sugu la n'an ma se a ma ka na bonya di da kan tuguni k'a fɔ a jɛnna n'a ye an ka baara min kɛ baara banna bonya mi tara ka nyeshi ankara mogo ma no ye ni boisson chama dili ama o boisson bisimilala a denkɛ fɛ no ye Seydi Badara Aliou Haidara ye a ye foli ni waleɲuman ka ɲɛsin sɛmɛ agroalimentaire mɔgɔw ma u ka bonya n'u ka kanu na ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka duwɔdon kɛ cogo min na société sɛmɛ agroalimentaire ala bɛ barika don a la cogo min na a ka se ka kɛ malidenw nafana ye an bɛ u fo u ka hakilina tali la ka boisson dɔw ta k'u tɔgɔ da an ka cɛkɔrɔba la ka laban tuguni k'a ka image kɛ a kan o kɛra hakilina ye min bonyana an bolo ka sababuya kɛ o ye kanu de ye o ye bonya de ye k'o ma segi Sherif Usman Madani Haidara ma a n'a ka du baara in daminɛna an yɛrɛw ka télé Sherif la mɔgɔw taara ka taa a production bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye usine kɔnɔna ye ka taa baara in lajɛ u bolo ni ko i bɛ boisson n'a bɛ fɔ a ma min fɛn o fɛn n'a bɛ dun n'a bɛ taa kɔnɔbara la o kan ka kɛ fɛn de ye min ka sanu o kan ka kɛ fɛn de ye alors ja bɛ se ka to fɛn min na jango ka hadamadenw ka kɛnɛya lakɔlɔsi o hukumu kɔnɔna la u ye démarches kɛ ka se ka taa fo usine kɔnɔna la boisson in bɛ dilan cogo min na ka t'o bɛɛ lajɛ k'a jira maliyɛnw na k'a fɔ ko boisson in dilan cogo ka ɲi alors a bɛ norme kɔnɔna la ni o de ye min ti mɔgɔ kɛlɛ ani min ti degun lase mɔgɔ ma o bɛɛ kɔfɛ o ye boisson in bila dilanni sira kan fo k'a dilan k'a ban o bannen kɔfɛ n'a bɛ fɔ a ma produit fini yanni u k'a bila sugu la o nana ka na hali bi bonyamasegi kɛ an ye ka na boisson in dɔ ta k'a di an ma n'a bɛ fɔ ko famille an bɛ se cogo min na ka o min ka se ka hali bi ka sariyaw jɔ o ka baara ninnu kɛcogoyaw la alors donc an bɛ u fo la danti foli min na an nisɔndiyara an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ hɛrɛ de ye ala ka kɛ si ye ala ka kɛ barika ye a dabɔra kanu min kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi ala ka sɔn ɲuman kan ye cɛkɔrɔba ko k'o ka foli kɛ u ye danti foli min na ka Keyita n'a ka famille bɛɛ fo ka entreprise baarakɛla bɛɛ fo vraiment nisɔndiyara danti foli min na danti nisɔndiya min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababu ma sɔlila rasul karim
k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye boisson kura ye n'o ye sɛmɛ agroalimentaire kɛ boisson ye boisson min ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale de ja b'a kan kabini jida kan la ka se jidanbe ma min n'a bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ. Kamila alsilamaya dɛmɛtɔn ansaru ka sous-section u ye taama boloda kana alsilamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔra an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu u nana Sherifu ziyara ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu kɛ u ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ u bisimilara an karamɔgɔ den fɛ a Seydi Sherif Badara Aliyu Usman Haidara Samayira Sanogo ale bɛna walawalali kɛ Lutu Sidibe ka jatalenw na. Nunu ye silamɛya dɛmɛtɔn anisaru tɔndenw de ye ka bɔ Kamila sous-section kɔnɔ ka sanga ni nin ye taama min ɲɛkun bɛ u ka maaɲɛmaw bolo bonyaya de kɛtɔ don o fɛ ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali maaɲɛmaba an fana an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya mɔ kɔnɔ ka kanu kurakuraya ka ɲɛsin a mɔ ka dugawu k'a ye ni ka laban ka dugawu ɲini banni fɛ o de ye taama kun ye. Komi ɲinan y'an san 2 ye sunkalo ɲɛkɔrɔla la an b'a lajɛ ka jardin kɔnɔfɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ jardin kɔnɔfɛnw fara ɲɔgɔn kan ka na se ka na kɛ bonya ye karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ka dugawu k'u ye ani ka dugawu ɲini fɛ ala sɔnna ka ɲinanta latigɛ ka kɛ bi o la an nana ni fɛn caman ye jardin kɔnɔfɛn miiri bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ b'a la o kɔni an nana ka na sirifula bonya n'o ye ka dugawu k'u ye ka ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya o bɛ ala de bolo ala k'o di karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma karamɔgɔ n'a bɔnnaw o bɛ siran fɛn o fɛn diɲɛ ani lahara ala ka don n'u cɛ o bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini ala k'o nɔgɔya u ye an yɛrɛ minnu nana hami b'an bɛɛ la k'a ɲini ala fɛ olu hɔrɔnma n'u bonya kama maa o maa nana ala k'an bɛɛ hami dilan. U ka fɔ la nisɔndiya ni farifɛnw de bɛ ye olu ɲɛkun kan ka sanga ni sigi in kɛlen ye olu fɛ ni Sherifula morikɛ a Seydi Badara Aliyu Usman Haidara ye i n'a fɔ santɔw la o tigɛlankolonba na o se kura nakɔ kɔnɔfɛn caman de la min taara o fɛ ka di Sherifula duba mɔ. An ma Haidara yɛrɛ y'a ɲɛna mais an y'a denkɛ ye an nisɔndiyara an wasara kosɛbɛ a wele min kɔni bɛ ne bolo wulada in na ka lase sous-section muso bɛɛ ma ani amisari tɔnden bɛɛ lajɛlen ma o de ye cɛsiri ye. Karamɔgɔ ye layidu min fɔ an ye an bɛɛ k'an jija k'an ka layidu in dafa a n'a bɛ jogo minnu fɔ an ye an bɛɛ k'an jija jogo ninnu ka dafa an bɛɛ la o de bɛ karamɔgɔ wasa kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo o ye dugawu de ye ka se karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa u la ani alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen u kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka nin kɛnɛ in caman yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛman na san o san an kɛnɛ ka n'a fo. A waati kɛrɛnkɛrɛnna ka se ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw ni bonyamasegi kɔrɔfɔw kuma ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ani saru ɲɔgɔn fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara mɔ o min bɛ cɛsiri ni wuli kajɔ la dugu jɛbɛ 20 janko bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya ka sabati diɲɛ koro kara kɔnɔna na. Ali mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ ale ka baara ɲɛsinnen don bɛn de ma an ka bɛnmaya la ale de y'a hakilina di wa a bɛ ka nɔ bɔ diɲɛ fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn anw yɛrɛ fɛ Kamila sous-section kɔnɔ hali ɲina anw taara Ntonimba centre la ani chrétien y'u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ salon asura fana na arafa fana na chrétienw nana kana fara an kan ka baara kɛ k'a fɔ Badara Ali ye o baara min bɛ Kamila sous-section bolo kosɛbɛ kosɛbɛ an ka bɛnmaya la an yɛrɛ ka usaze ne usaze Safu Tarawele ale sen tun bɛ ɲinata la chrétien ye micro d'a ma a ye kuma caman caman fɔ o la ni ala sɔnna an bɛna an sen da a sen da n'o la baara in na ka wuli ka jɔ Kamila sous-section kɔnɔ k'a k'a sago ye. Sherifula morikɛ a Seydi Badara Aliyu Usman Haidara a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni nin ziyara in baaraw ye min kɛra Kamila sous-section silamɛya dɛmɛtɔn anisaruw fɛ ka ɲɛsin olu mɔ ni ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma o taamasen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra hakili falenfalen ji jalen kɔnɔ minnu masirila ni nisɔndiya ani farifoni ye f'a ka se Sherifula morikɛ ka dugawu sanumaw kɛli ye o ye Bayatul Islamiya o layidu wɔɔrɔ talen o fɛ o ye dansigi baaraw la. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ dɛmɛ bisimilali kɛnɛ dɔ sigira sen kan cakɛda dɔ fɛ entreprise MK Service ka dɛmɛ in di Kalabankoro commune rurale sous-préfet ma
o bɛna na dɛmɛ in lase kabalakaw ani cɛbanikaw ma k'olu magɛ hinɛ ni makari la. A kɛra jumadon février kalo tile 13 Safiyatu Sidibe ani Boubacar Traoré olu tun b'a kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la. Ka sanga ni sunkalo kalo barikama ye, entreprise MK Service ye balo dɔw di Kalaban sous-préfecture ma a ka se ka lase dɛsɛbatɔw ma. Balo mun bɛ tali kɛ malo tɔni 25, sukaro tɔni 25, tulu bitɔn ani macaroni paquet caman. Ni domolo nunu musaka bɛ taa jɔ fo $30 jɔ. An bɛ dugawu kɛ jamana mun ma mɔgɔ ɲɛmɔgɔ mun b'an kun na sisan Général Assimi Goïta ala ka jamana in basigi an kɛ. Bon an ka nin laɲini groupe MK Service a bɔra famille bɛɛ de la. Groupe MK famille pour que silamɛw dɛmɛ sunkaloba mun bɛ ka na an ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ baden ka tila tɛmɛ ɲuman kɔnɔ bɛɛ kana jɔrɔ a kɔnɔna la. Bon ni musaka in a bɛnna $30 de ma an y'a labɔ groupe MK yɛrɛ poche kɔnɔ ka di jamanadenw ma ala ka sunkalo ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ani baden na ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen ala garisɛgɛ ɲuman di jamana bɛɛ ma ala ka basigi kɛ jamana kɔnɔ. Assalamu alaikum. Ni ala sɔnna inshallah an bɛ nin caman kɛ nin ba kɔfɛ ni ala sɔnna. Kɛnɛ mun don ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ de don ala ka jɔn ɲuman dɔ setigi dɔ a ye dɔɔnin bɔ a bolo nafolo la pour que se tɛ mɔgɔ minnu ye minnu ni u dahirimɛ yɛrɛ sɔrɔli b'u kamana gan donc ka se ka u jigi tugu k'u hakili lasigi k'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ de ye kelen ye. Ni ɲɔgɔn kɔni a caman ɲininen de don se bɛ minnu ye u k'u kɔfilɛ se tɛ minnu ye. O de b'a to vraiment an bɛɛ bɛ se ka lawasa sɔrɔ o de b'a to bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye jamanaden de ye. Mamu garizigɛla ni donbolo ninnu la u ye hakilina ɲuman tabaw fo ka sabu kɛ nin doni kelen kama u bɛ da ka sunɔgɔ ni miiriya ye k'a fɔ ko sunkalo bɛ daminɛ k'a sɔrɔ bolomasigi b'u kɔrɔ. Timilla ne tɔgɔ ko Alinu Diallo an bɛ bɔ Kalabankɔrɔ déplacé ni nun y'a an dɛmɛ an b'a fɔ kosɛbɛ nun kɛra yan bi a diyara an ye kosɛbɛ. A y'a an wele ko ka fɛn sɔrɔ an bɛ o de ɲini balo wallahi a ka di an ye kosɛbɛ ka an bɛ yɔrɔ min na bi wallahi an degunnen no ka an bɛ mɔgɔ nin bɛɛ fɔ département social an b'a fɔ dugutigi faama nu bɛ yan mɔgɔ nin nana yan an b'a fɔ kosɛbɛ a y'a nin kɛ a diyara an ye kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔba an denmuso muso ani cɛ a bɛ aw fo kosɛbɛ ala ka an bɛɛ dɛmɛ ala ka Mali ba sumaya. Hakilina ye fora ka tare kosɛbɛ Kalabankɔrɔ commune rurale ɲɛmaaw fɛ k'a jira k'a fɔ Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye u ka laseliw kɔnɔ u tilala ka weleda kɛ baɲumankɛ wale wɛrɛw ma minnu bɛ se ka MK Service maaw ladegi. An fana y'a ŋaniya siri k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an fɛ yan bi n'u bɛ Kalabankɔrɔ sikɔrɔ n'u bɔra u ka sigida la gɛlɛya kama n'o ye an ka déplacé interne ye dɔ bɛ di olu ma an balima ye minnu garijɛgɛ kɛra lujura la dɔ bɛ di olu ma ani orphelinat dɔ b'an fɛ yan dɔ bɛ di olu ma k'o fara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kan misiriw la dɔ bɛ di olu ma sabu samɛ caman bɛ bi se t'u ye ani an ka dugudenw wɛrɛ bɛ yen dugutigiw b'u dɔn a bɛ tila olu de ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la an bɛ foli lase an ka dɛmɛbaga ma n'o ye groupe MK Service ye nin hakilina ɲuman in na sabu a se bɛ dɔ ye a kariyati la an dalen b'a la nin kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛna fara MK Service ka dɛmɛ ɲɛsin an ka dugudenw ma sabu Mali ye hinɛ jamana ye Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye. Lajɛrɛ kuncɛla ni balo ninnu dili ye officiellement. Union des jeunes engagés pour le développement du Mali u ye bonya kɛ ka bonyamasegin kɛnɛ sigi sen kan Mamadou Nfa Kuyate tɔgɔ la Keɲeba forobatɔ ɲɛmɔgɔ don k'aw ladɔnniya k'a fɔ jɔnjɔndi kɛnɛ in sigira ka bɛn ni karidon février kalo tile 15 de Keɲeba Carrefour des jeunes kɔnɔna na mɔgɔba caman o tun bɛ yen nɔ an ka taamadenw Keɲeba kɔnɔ Tɛnɛɲa Tarawele ani Ibrahim Kulibali kun don. Aramaden ka ɲumanya dɔɔni a n'a tanuni bɛɛ man ka bila ka sadon kɔnɔ. O de la jɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko Union des jeunes engagés pour le développement du Mali n'a ɲɛmaa ye Seku Tarawele u ye nin jɔnjɔndi kɛnɛ in sigi Mamadou Nfa Kuyate ye n'ale maa ye min ka cɛsiri bonyana Keɲeba n'a lamini dugu ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛtaga baara la. An y'a sɔrɔ k'a fɔ a ye baara caman kɛ a ye musow dɛmɛ a ye cɛw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na muso minnu bɛ ni mɔgɔw hakili b'a la dega ba kɛra mini birila musow da la a y'u dɛmɛ jiko de kun b'u la a y'u dɛmɛ o jiko la kosɛbɛ
o kɔfɛ a ye dɛmɛ caman kɛ ka ɲɛsin école ko ma santé sportif a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin caman ma an nana ye waati laban in na jamana 3 de farala ɲɔgɔn kan région ni cercle kɔnɔ La Guinée ani Sénégal ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kɛɲɛba olu farala ɲɔgɔn kan ka bureau exécutif dɔ sigi sen kan k'a kɛ o président ye électoradi président do a bɛ nin bɛɛ lajɛlen diriger min kɔnɔ o ye a ka seko ni dɔnko de ye donc a tɛ kɛlɛ fɛ a tɛ woyɔ fɛ o kɔfɛ an nana ye a bɛ kɛlɛ caman ban a ka société civile in kɔnɔ. Nin kɛnɛ in ka maa caman de seereya la ɲɛfɔli kɛli la Mamadu Nfa Kuyate ka wuli ka jɔn cɛsiri baara la dugudenw ye. Fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N ko an bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ don ka d'a kan ni mɔgɔ ye baara min kɛ i bɛ taa n'o de la wa ɲuman kɛlen kɔfɛ fana ni waleɲuman dɔn kɛnɛ sigira o ye nisɔndiya koba y'an bolo. Mamadu Nfa Kuyate société civile président don. Kɛɲɛba commune kɔnɔ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ a bɛ ka baara minnu kɛ a ye min kɛ a n'a bɛ ka min kɛ kɛnɛya sira fɛ kalanko sira fɛ sigida mɔgɔw cɛbɛn sira fɛ o baara i b'a compter i bolokɔnɔ na i tɛ se k'a fɔ k'a ban. Wasani kunkɔrɔta de kun ye Mamadu Nfa Kuyate ta ye k'a ye k'a fɔ ni jɔnjɔn minnu dilen filɛ ni ale ma n'o bɛ tali kɛ tableau la trophée ye ka fara médaille kan ni ka tila k'a kɛ ambassadeur de la paix ni k'a seereya Kɛɲɛba maabaw fɛ o de nimisi wasa tɔ bonya. Vraiment Union des jeunes engagés pour le développement du Mali ne nisɔndiyara sabula o ye ne sugandi raison bɛɛ lajɛlen ka ne sugandi ka na jɔnjɔn di ne ma o nisɔndiya bɛ ne la bi kosɛbɛ n bɛ u fo u waleɲuman dɔn. Ni ye sa lajɛ sali falen bɛɛ kun dɔn de nin bɛɛ nana nin bɛɛ tɛ ne tɔgɔ ye nin bɛɛ n ka kɛbaaraw de donc ani bɛn bɛn ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni nin ye franchement mɔgɔ minnu nana ne t'u dɔn yɛrɛ donc a fɔr'u ɲɛna cogo min u ye sugandi ni o cogo kelen na donc u nana sɔrɔ fana a b'o cogo kelen na ne nisɔndiyalen na parce que témoignages y'a yira n b'o de fɔ n ka baara yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ kɛ Ala ko de la ne ka baara tɛ kɛ mɔgɔ ko la a b'a kɛ Ala ko de la o de y'a to fɛn caman bɛ yen n tɛ bɔ télé yɛrɛ la. N'i ye jateminɛ kɛ u ye mun fɔ u bɛɛ ka kuma b'a yɛrɛ ko n bɛ témoignage fitinin na kɛ Kuyate la u m'a bɛɛ fɔ yɛrɛ ne de o sababu bɔra ne yɛrɛ de la parce que n bɛ n ka ko kɛ dibi la donc n'i ye ko kɛ dibi la Ala b'i sara donc peut-être ni Ala ka sarali de ka yira ne la. Kɛɲɛba préfet ale y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Nfa Kuyate ni nin kɛnɛ ka kan a sɔrɔla k'a ɲini sifinnakaw fɛ u ɲɛmadali la nin cɛba in ka baara ɲuman kɛlenw na. An ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ anw yɛrɛ de b'ale tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que n'an bɔra fɛn min kalama an b'a wele fɛn de ni situation bɛ nin dugu in na dɛ i tɛ wuli k'a ɲɛɲini yala a kana taa ɲɛfɛ a bɛ wuli k'a cɛsiri o kɛra su ye o kɛra tile ye a bɛ wuli k'o ɲɛɲini a b'a dilan ka na compte rendu k'an ye k'a fɔ a tun bɛ tan de mais an y'a dilan nin cogo la a ye baaraba minnu kɛ Kɛɲɛba yan an bɛ se k'an da don dɔɔnin na mais an tɛ se k'an bɛɛ fɔ. Kɛɲɛba laadala fɔli n'a dɔnse ɲɛnamaw o de kɛra ka nabagaw la nisɔndiya k'a sanga ni jɔnjɔn ninnu dilen maa min n'a ka kan ma o de kɛra ka sigi in kun cɛ hakililajigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔnɔna na sanga kelen tasibila tara k'a ɲɛsin Joyila préfet ma ale min minɛra banbagacimɔgɔw fɛ a bɛ tile damadɔ bɔ Ala k'a ɲuman segi ka n'a ma. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na Orodara Ansaru ka section Bobo Julaso kɔnɔ u ye kira ka mawuludu ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan ɲinan tun ye atako 14 de min kɛnɛ sen fɛ jolidi baara bolodala u fɛ joli poche 94 olu de sera ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Laɲini ye ka se ka finitigilakaw de dɛmɛ ka kokoromadoni wale ɲɛsin u ma an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Lasine Sidibe ka jatalenw olu bɛna na lakale Sadio Sidibe fɛ. Ka sanga ni alakira sanuma ye min ɲɔgɔnma da o ka bangeli ɲɛnamali baaraw ye ansari minnu bɛ Orodara Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ye nin don ɲɛnamaya min b'a to ka tasibila kɛ cogo min na k'a ɲɛsin kira kisi a nɛɛma ba ma cogo min na o kɔnɔna na u ye jelidi kɛ jelidi min ni a hakɛ tara fo 88 k'a ɲɛsin Burkina finitigilakaw ma ko sabula n'i y'a jateminɛ waati o waati banbagatiw ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na i b'a ye insécurité fanga ka bon kosɛbɛ o la jelikogɛlɛyaw bɛ to ka finitigilakaw sɔrɔ
ni hakilina a bɛ bila o kadara kɔnɔna na min b'a to ko u jɔyɔrɔ fa a ko la i n'a fɔ an fa an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Haidara ale yɛrɛ ka laɲiniba yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye ka hinɛ kɛ ka ɲɛsin i maaɲɔgɔn ma nin bɛ bila o kadara dɔ kɔnɔna na. Bi ka jɔlidi a bɛ don hukumu kɔnɔ olu ye an ka mawuludu hukumu ye n'o y'an ka mawuludu ta ko 14nan ye an ka ma ko 14e édition an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Haidara ale de y'an bila nin baara ɲuman in na ka fɔ an k'an joli di yalasa ka nin dɔw kisi ka fara an yɛrɛ kan n'o kɛra a bɛ kɛ wasa ni kunkɔrɔta ni jigifa ye ka joli di o ye silamɛya baara dɔ ye mun kosɔn joli di ye ka nin dɔ kisi ka nin dɔ lafiya wala surukɛ la an bila nin baara na an bɛ k'o kɛ n'ale ka diɲɛ ye k'a ye ko e sera ka e mɔgɔnafin dɔ nin kisi o ye nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin e yɛrɛ nin ma wala parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra maa ɲuman i bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka ɲumanya kɛ mɔgɔ ye ka mɔgɔw lafiya bon n'i y'a ye ko i ka joli kɛ sababu ka mɔgɔ dɔ bɔ degun kɔnɔ ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ o ye nisɔndiyaba yɛrɛ ka ɲɛsin yɛrɛ ma a nafa fana ye jumɛn ye a bɛ kanu ani baden ani balimaya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an ka dugu la ani an ka diinɛ kɔnɔ ani an ka sigidaw la ani an ka komitew la. hakilina ye a diyara promotion du don de sang Bobojulaso ɲɛmaw ye kosɛbɛ u y'u ka ɲɛsinna jira ka tila ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin ansara minnu kɛra sababu ye ka nin hakilina in sigi sen kan orodarakaw fɛ yen nɔ n'a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye ka se ka u yɛrɛ n'a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye ka se ka hinɛ ani dɛmɛ ta k'a ɲɛsin finitigɛlakaw ma minnu tɛ sunɔgɔ su ani tile ka an ni an'an bolofɛnw k'u lakana a jira k'a fɔ ko nin hakilina ye a y'olu yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ko sabula fɛn bɛ tali kɛ jeliko kan gɛlɛyaw caman bɛ sɔrɔ a la kuma caman k'a bɛ foli tanu kɛ k'a ɲɛsin ansariw ɲɛjɔyɔrɔ ni o ye an fa an karamɔgɔ ye a Seyidi Sherifu Usumani Madani Haidara ale min ye ɲumankɛ sira dayɛlɛ ansariw bɛɛ lajɛlen ye. Bi sɔgɔmada na an nana wele kan dɔ la wele min lasera an ma ansariw tɔgɔ la olu bɛ deli ka o baara nin kɛ donc sunkalo ɲakɔrɔla nin na o ye ci bila an fɛ ko n'an tun bɛ se ka na joli dɔ ta o fɛ a tun bɛ kɛ sababu ye ka se ka banabaatɔ nin kisi an nisɔndiyara kosɛbɛ mun kosɔn parce que ansariw ti cira bila olu tun ko n'an sera ka joliforoko 80 sɔrɔ a tun bɛ diya olu yɛrɛ ye mais tiɲɛ na an bɛ kuma min na ni sisan ni wagati nin na sanni ne ka kuma ta an ye jate ta k'a filɛ joli foroko 98 lo sɔrɔla awa donc bana don ti kɔnɔni kɛ ala an balimamusow an balimaw dɔw lo bɛna kɛ minnu makoya bɛ kɛ joli la vraiment donc welekan ye min ye ni bɛɛ tun bɛ se ka dɔɔni kɛ pour que an ka se ka dɔɔni sɔrɔ an kɔni a tun bɛna kɛ sababu ye vraiment mɔgɔ si ni kana bɔsiyara ka kɛ sababu ye ko jolidanya lo voilà san wagati bɛɛ ka taa anniversaire la ni ansariw yɛrɛ y'o ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ ka kɔsiri kɛ k'a lɔn k'a fɔ ko degi dɔ bɛ se ka kɛ an ta baarakɛɲɔgɔnw na bon min ye jolitalaw ye vraiment o bɛ cira bila o yɛrɛ tɛ an kɔnɔ an ka an senfa ka na olu deli donc koba min lo an bɛ se k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔba fana ta sababu lo donc o sababu la an bɛ fori lase a ma ala ka si ni kɛnɛya di a ma ala ka sunkalo barikaman di a ma ala ka nafa kɛ an ye vraiment. an bolo donna k'a fɔ orodarakaw ka mawuludu ɲɛnamali baara senfɛ ɲinan ni nin y'a tako 14nan ye jeli pɔsi 88 o de sɔrɔla min ni a bɛna ta ka taa di finitigilakaw ma Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ jeliko ta fanfɛla la ka caman bɔ o la cogo min na a bɛ bila kadara fana kɔnɔ min bɛ tali kɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni o ye sunkalo barikalen ye ni silamɛw bɛɛ labɛnna ka o kalo kunbɛn. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ale bɛna walawalali k'an ye. Algérie jamana ɲɛma ni Niger jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune ni Abdraman Tiani ndɛnɛ Algérie faba la Alger u y'a kanu baara ɲɔgɔnya min kun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a fari falen kun don ka nikura fiyɛ a la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Algérie ni Niger cɛ dancɛ o kɔlɔsili minnu kɛn bɛ ka mugu ni kisɛ ta olu bɛ se ka kɛlɛ dancɛ filaw la cogo min jamana ɲɛma filaw ye a jira k'a fɔ a ka kan don nataw la u ka kuma ɲɔgɔnya o ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa jɛkulu min kan ka sigi n'a bɛ Niger ma ɲɛmaw ni Algérie ma ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan ko commission mixte algéro-nigérienne o baaraw n'u kan ka don Niger faba la Niamey yanni san 2026 in kalo 6 fɔlɔ laban da cɛ wa kuma bɛɛ ɲɔgɔn ɲɛ bɛ to senna jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ
sɔrɔ yiriwali bina k'u kan jamana ɲɛma filaw ye a jira k'a fɔ baara sira caaman jate minɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ baara la ko tɛgɛnɔbila kan ka kɛ o bɛn ka nsɛbɛ la don nataw la o dɔ bi tali kɛ dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira ɲinini jamana filaw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baara la cogo min sanu bɛ o rɔ taji ko ni gazi ko uranium ko o n'a ɲɔgɔnnaw jamana filaw bɛ jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o kan kɛnyɛrɛye cakɛdaw bɛ se ka na baara kɛ jamana filaw rɔ cogo min nɛgɛjuruku bɛ sira ko u ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la lapɔsu baaraw fɔ ka taa se bɔlɔlɔ nasira yiriwali mɔ seko ni dɔnko ni denmisɛnniya ni farikolo ɲɛnajɛ ani nafasɔrɔ siraw minnu bɛ se ka ye Niger jamana kɔnɔ olu bayɛlɛmali Niger jamana fɛ Algérie jamana y'a yira k'a fɔ ani Niger jamana bɛna baara kɛ nin sira bɛɛ lajɛlen kan don nataw la jago ko o bɛ kɔrɔ don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o dabali bɛna tigɛ Abdramane Tiani Niger jamana ɲɛmaa y'a ɲini a toɲɔgɔnkɛ fɛ Algérie jamana kunna Abdelmajid Tebboune a ka na bɔ ɲɛna ale fɛ yen Niger wa Abdelmajid Tebboune Algérie jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ i jɛ mɛn n'o fɛnɛ ye o Niger jamana kelen kunga bebe na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔ de daminɛ jɛnseleke naani bina k'u ka min bɛ se ka to u ka dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium bɛ se ka san setigi jamana dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Eresila jamana kumaɲɔgɔnya bɛ ka kɛ o ma ɲɛmɔgɔw fɛ uranium sanni kunga Niger Sini jamana fɛnɛ kumaɲɔgɔnya bɛ ka kɛ o ɲɛmɔgɔw fɛ min bɛ se ka to olu fɛnɛ bɛ se ka kɛ Niger uranium sanbɛn ye Niger kaw ka minisiri ka fɔ la minisiri min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira yiriwali mɔ n'o ye Ousmane Abarchi ye Financial Times kunnafoni di gafe ka fɔ la minisiri y'a yira k'a fɔ Niger halala de y'a ka dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira ye wa a b'a feere jamana mɔ jamana min ma n'a ja nga a ka di Niger jamana ye n'a ma ɲɛ ko ani jamana bɛ kɛ sanni feere kɛbaa ye uranium kunga a ka kɛ jamana jɔlen ye nga mun de kelen ka mɔ Niger nafa sɔrɔ sira uranium yɛrɛ feereli bɛ ka gwɛlɛya diɲɛseleke naani bina k'u kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ diɲɛseleke naani kiiribulon dɔ de bɛ yen min kɛn bɛ ka Niger uranium feereli bali kiiribulon do diɲɛseleke naani bina k'u kan a bɛ jatigɛli kɛ gwɛlɛyaw la minnu bɛ se ka ye jamana dɔw ni cakɛda dunanw cɛ jɛ waro tɔ ni bɛn ma kɛ jɛ waroli ka fan filaw fɛ Orano min kun ye uranium bɔ cakɛda ye Niger jamana kɔnɔ Faransi jamana tɔgɔ la o de sera ni Niger faamaw ye diɲɛseleke naani bɔgɔ jeninen nga k'a fɔ ale ka uranium bɔ yɔrɔ kumaniyan bɛ a mɔ Niger dugukolo kan Niger faama kuraw fɛ wa hala kun ye uranium min bɔ n'a kun labɛn kun bɛ ka bɔ n'o ye Niger kɔnɔ ko Niger faamaw y'o ndaraki Orano cakɛda la a uranium doro labɛnnen n'a kan ka dɔnni ka taa feere tɔni 2,000 de do o ndarakira Orano la Niger ma ɲɛmɔgɔw ka mɛn k'u ta do kabini o kɛra diɲɛseleke naani kiiribulon in kɛn bɛ k'i bana mini uranium ni bɔli cɛ Niger jamana kɔnɔ nka kɔsa in na General Abdramane Tiani Niger jamana ɲɛma bɛ ka jira k'a fɔ Orano uranium bɔ cakɛda Faransi jamana tɔgɔ la n'a kɛn bɛ ko ale kun ye uranium minnu bɔ yanni uranium bɔ yɔrɔ ka ndaraki a la Niger faamaw fɛ k'o ka segi a mɔ uranium doro tɔni 2,000 in ko Niger jamana bɛ se ka a segi Orano mɔkɛ n'o y'a sɔrɔ gwɛlɛya bɛ o de nɔfɛ Senegal jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall a bɛ ka diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ɲɛmaaya sigiyɔrɔ bɛlɛ nka maa minnu zɔmin ka jan olu dɔw y'a jira k'a fɔ Macky Sall a ka fanga ban kuma Senegal jamana kunna degun minnu yera politiki bina k'u ka sabu kɛ ale yɛrɛ ka jamanadenw malasali ye manda sabanan kɛli n'a kɛbaliya kunga a mɛnna k'i da k'i bonbo ye ko kan o kɛra sababu ye nisɔngoya taamaw kɛra fa bɛɛ lajɛlen la minnu mɛnɛ kun mi a jira k'a fɔ u b'u bana mini a ka fanga ni kodaw cɛ n'o ye fanga sinamatɔnw ye bɔnɛ banfila donna olu kunna a ka fanga fɛ nin si tɛ ɲuman ye bɛnkan fanga mɔ ko olu dɔw laban bɛ sɔn ka gara don a sen la a kɛtɔ k'i muɲu k'u maɲaka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma yaso sigiyɔrɔ nɔfɛ
nin ye politiki bina ku ma hakili juru cani ne do de ka kuma ye Senegal ko Jibril Nyinga ani resira kuna foni disra Sputnik Afrique che ako farafina guka Macky Sall te benyana maye ka fo akake farafina cheboyi ka jenselege na nitoma Nations Unies nyema ya sigiyoro nyini ako gule ya flana bise ka kemenye Senegal jamana nyema koro Macky Sall ka aketo ka joyoro nyini oye Senegal jamana kono gule ya uminu nyera aka mauda fato jamana nyema yala mausara maujogina dawduna kasola wako minyo ye mabe mala jenselege na nitoma Nations Unies nyema ya so kono obisonga oyoro yimbana mini ani sigiyoro soroliche Senegal politiki bina ko jatemine ba do ye ajira kafo ni kunye mo nyininga kuma fo Macky Sall ko ni farafina jango farafina toma Union Africaine nyongu memi ngele le ninye Ethiopie dugu bala Addis Abeba chama ngungu meka o sigi ye inafo Macky Sall tali ka yanga farafina toma Union Africaine fe kafo uka chebodu muna machama nyo miri bawo nazarala toma Union Européenne jamana uno olu tseka chebodi Antonio Guterres kunye olu kamayi Asia va fanani oye nyemese unga fae shinu na nyona Kore du Sud ka uka Ban Ki-moon Antonio Guterres fora yade ko sigiyora ina ode atobi guminu me ina fo farafina bawo farafina na famana kabini Kofi Annan Ghana ka uka jamana de ode be farafina ni sigiyora inje guminu me ka munyugumanya ka ke sigiyora no fe farafina gun ani Amerique Latine gun no ye Argentine ni Mexico ni Colombie ni Nicaragua ni Paraguay ni Uruguay ani Brazil gole ya mindara ye farafina toma Union Africaine jabala la Addis Abeba Ethiopie dugu bala ni farafina toma Union Africaine ma nyemo chama nzigi ngume aka kafo bela jele ka deme bi nyeshi Macky Sall mo Senegal jamana nyema koro anana ye kafo maminu me jamana nyema ya erela bi Senegal jamana kono olu klende no ye Bassirou Diomaye Faye na ka ministre nyama Ousmane Sonko ode yira farafina toma Union Africaine laje seve bawo Macky Sall kume laje ere keneka anana ye fana ka fo abi kumanimbo Macky Sall ye sebeninge kachi Bassirou Diomaye Faye mo ka fo akadinye ka nyeselege nani toma Nations Unies nyema ya joyoro nyini farafina tokola Senegal jamana tokola mmogo ben baso ka demena ni oye Senegal jamana yi jabili make ola Bassirou Diomaye Faye na ka fanga fe Bassirou Diomaye Faye fele mata farafina toma Union Africaine kan nzigina bawo na tara na nyininga yala ika jamana de jamana nyema koro Macky Sall akada ye ka jeserge nani toma Nations Unies nyema ya nyini minu ye farafina toma Union Africaine ma nyema ye ya wani ma ye farafina jamana no mingo ki fe kote nga atseka dangene maya ni Senegal jamana nyema yeruka jinyete Bassirou Diomaye Faye ko chugo di oro Bassirou Diomaye Faye kuna nyininga oro na kungera ta fenye nga Bassirou Diomaye Faye mata ayaka ministre nyama Ousmane Sonko de blakata Ousmane Sonko sele farafina toma Union Africaine laje keneka Addis Abeba Ethiopie dugu bala akorofo nane da atloka Ousmane Sonko ko jiema de alemo Senegal jamana nyama fe kumashi kono kuma turula e koro ke ka dofo oro Senegal jamana tokola Macky Sall ka kamboli ku ka jenserge nani tomba Nations Unies nyama ya nyini farafina toma Union Africaine ma nyama ya ye kafo Musa wona jabi soro Ousmane Sonko la Macky Sall ka kamboli kunga ani Macky Sall demeni kunga ka jenserge nani tomba Nations Unies nyama ya nyini uya laje ko obe Bassirou Diomaye Faye yere de la soro sa Senegal jamana kono nega juru ku besira na nyona ka dese kolokoto Bassirou Diomaye Faye fene masse ka ke soro fenye nega juru ku besira u fe farafina toma Union Africaine ma nyema u fe jamanya jara ka fa labe blara senga Bassirou Diomaye Faye fe akana soro chugo shila jangwa daka do aro kode ato ayaka ministre nyema blakata anona farafina toma Union Africaine laje keneka uya laje saka ko imdugo che ka fo Macky Sall ye ni debaji do na tawla ana laje wereke farafina toma Union Africaine ma nyemo ni Senegal jamana ma nyemo ni nyonje idemeni ni demebali ya kunga bololo na sera ufe kwa mako visio conference do na tawla ukanga ke maminu zominga ja olugo politiki bina ku te ko shidon dai minu ndona kasola ife ika fanga puma oluka laba ka bo kasola kanu yoro soro jamana nyema yala enona eka joyoro nyini fene kalaba kata siri olula maso minongo politiki bina ku furadama be ni njogo indiro
Iran jamana ni irisila jamana bɛ sitilɛli dɔw la u ko ma ko exercice militaire curanjurani do ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛ mina minnu bɛ an bolo kɛlɛcɛw minnu bɛ an bolo yanni kɛlɛ ka kɛ u kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen dafa février kalo tile 19 yɛrɛ sifilɛ in bi daminɛ irisila ni Iran fɛ kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Irankaw ka jikan kɛlɛcɛw ka ɲɛmayaso babu sentigi de da n'o ye contre-amiral Hassan Massoud Lo ye a ko alamisa yɛrɛ sifilɛ in bi daminɛ jamana filaw fɛ kwaji bolo fila ka Golfe d'Oman ani Océan Indien ganyaka yanfa kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara Iran jamana kunnafoni diso Tasnimu fɛ Irankaw ka jikan kɛlɛcɛw ka babu sentigi a y'a yira k'a fɔ baara ɲɔgɔnyaw minnu bɛ irisila jamana ni Iran jamana cɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ a sira fɛ kuru minnu bɛ jagokɛminɛnw doni olu tɛmɛnsira ji k'a bɛ se ka lakana cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya taji doni ngurunbaw olu bɛ se ka lakana cogo min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 17 tɛmɛnen irisila jamana ɲɛmaayaso la n'o ye Kremlin Irankaw ka lasigiden min bɛ irisila jamana kɔnɔ Iran jamana tɔgɔ la n'o ye Kazem Jalali ye a y'a yira k'a fɔ Iran jamana ni irisila jamana ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn caman na bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbilala irisila jamana ɲɛma Vladimir Putin ni Iran jamana ɲɛma Masoud Pezeshkian de cɛ bɛnkan kundala ye san 20 ye bɛnkan in bɛ sira caman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako nasira surasiya nasira jarawelilaw kɛlɛli nasira kuranko nasira warisokow labaarali nasira taa ni ka segin kow n'o ye transport ye usine ko sɛnɛ ko seko ni dɔnko diɲɛ dɔnni kuraw u ye tɛgɛnɔbila kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ la bɛnkan kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ irisila ni Iran ni u dɔla kelen ni jamana dɔ bɛ ɲɔgɔn na dɔ man ka fara dɔ jugu kan o kɔrɔ ye ni Iran ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na irisila jamana ni o fa ti ɲɔgɔn ye fiyewu a b'o cogo la ni irisila ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na Iran jamana ni o fa fɛnɛ ti ɲɔgɔn ye fiyewu nka bɛnkan kɔnɔ a ma fɔ fansi Iran jamana ni irisila cɛ ko ni dɔ ye kɛlɛ daminɛ dɔ ka taa dɛmɛ o fɛ n'o ye assistance militaire ye o kɔrɔ ye ni Iran ni jamana dɔ bɛ ɲɔgɔn na irisila jamana kɛlɛcɛw tɛ se ka ye Iran jamana dafɛ a sen tɛ se ka don a kɛlɛ la ni irisila jamana fɛnɛ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na Iran jamana kɛlɛcɛw tɛ se ka ye irisila jamana kɛlɛcɛw dafɛ wa Iran jamana tɛ se ka irisila jamana dɛmɛ a kɛlɛ la a kɔni tɛ fara jugu de kan. o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman nɔgɔya k'a musaka nɔgɔya a n'a farifoni n'a galabu kɛnɛ